الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعدين تفسر في الله جباو كشي على تدو هنا على تدو بركة على تدو على كاديان كلنجلنا بلا جلما سام بافلانتان ولون بلا أفريل كالو كادامينات لفولو فوقتا بلات لتاني سبا أنكر مغا سيد شريف عثمان مدان هيدرا يوكي كودوار جمانا كونو إسلامي الدين لا سيليس رافي أفريل كالو تليكونونتو كرمغا سيد شريف عثمان مدان هيدرا أبورا دلوا نينجي كونشين بواكي كاوما بواكي كاو بورا كا كومبي كابري يرو جانفي موتو تيغيو موبيلي تيغيو ندابا ما يرتي جونشيتي جماكولو ينحكي دون يا سنسي ونشوكو لا فوقنا بسم الله بواكي بولونشي كنا باكا Tresele ubanen kofe nega kanya mugani kele ankara mugo asegina kana do kena kono Bouake famala mugo wa dugutigiu adine nya mugo jamia to ansardin nya mugo ya so dantigale ka muno sorola uluda anga je anga nya madawfe konsil ko ga fo famanya na famanya ni fana anga famaya anga masadu an fambedo kira modendo amasendo ko foyna ko ka foyna aka bembake deli aka be make deli ivoirien boya me ke malien yene antu sera soro umanyaji wanyana kabiri independence la phobie umanyaji wanyana kakonye uko par exemple no son excellence monsieur Alassane Dramane Ouattara ama malien ni fla dalaje o korfo doron de bambulant na korfo ja parce que nya fatu wa kana neni nyongona jama ni nyongona ma babibulu ikuma kan kadogo akatobo kasali ala mahmud rajim bismillahirrahmanirrahim assalamu alaikum. Je voudrais commencer par dire que je prends la parole au nom de tous les élus de la ville de Bouake, à commencer par le président du conseil régional, le maire de la ville de Bouake et mes autres collègues députés de la ville de Bouake pour saluer cette grande organisation et saluer cette grande manifestation. Dire au guide que ici à Bouake, la structure qui est implantée, qui est Ansardine à Bouake, est une bonne structure. C'est une structure qui nous aide à apaiser la ville. C'est une structure qui a de très bons adhérents qui participent au développement de la ville. Et je voudrais surtout, au nom de toutes les autorités, lui demander de prier pour la Côte d'Ivoire, de prier pour la ville de Bouake, de prier pour le président de la République, pour que la paix règne et que nous continuions de vivre vraiment dans de bons termes. Mais lui demander aussi de prier pour les jeunes de Côte d'Ivoire, parce qu'aujourd'hui, on a besoin d'emploi. Et je pense que c'est un canal aujourd'hui qui est sûr qu'il faudra soulager les jeunes de Bouake. Merci à vous. Que Dieu bénisse cette cérémonie. C'était mon élection. Merci. Parrain de cette cérémonie, messieurs les imams venus de tous les horizons du pays et même au-delà de nos frontières, Excellence, le guide spirituel Cherif Ousmane Madani Haïdara, je voudrais, au nom de monsieur le préfet que j'ai l'honneur de représenter ici, vous féliciter. Vous dire un grand merci. De mémoire, c'est la première fois que je vois une mobilisation pareille. Vous êtes nombreux, pas pour venir assister à un match de football, pas pour venir assister à un meeting, mais vous êtes venus pour une cause noble. Très bien.
Nous sommes tous là ce soir pour venir accueillir et bénéficier des doigts du grand spirituel Aïdara. Cher Aïdara, merci au nom de Monsieur le Président de la République. Merci au nom de Monsieur le Préfet de la région de Bouake, préfet du département de Bouake. Et nous osons espérer qu'après votre passage à Bouake, Bouake va retrouver son lustre d'antan. Nous osons espérer qu'avec vos bénédictions, Bouake, les enfants de Bouake, les fils et filles de Bouake vont regarder désormais dans la même direction. M'a demandé de vous, m'a chargé de vous dire, de prier pour le président de la République. Faut prier pour les membres de son gouvernement. Il faut prier pour les autorités de Bouake. Ici, l'heure n'est pas au discours. C'est vous que nous allons écouter ce soir. Et nous comptons sur vous. Nous comptons sur vous, surtout après votre passage à Bouake, qu'on puisse dire Alhamdulillah. Alhamdulillah. Je vous remercie. Merci. Assalamu alaikum. Vraiment, on a attendu sunna depuis Sanji Yirika, Ahmad Derika, Jamasouni Bouake en terrain, ancien stade, ka Bouake ka upo sunna, kana fache labe, kana fache kuma kana me, Assaid Cherif Ousmane Madan Aïdara. Ndigala, bien lomba ye Bouake ka uye. Am lambe kola, am fache fou, am fache Touré Bajawari, am fache Bakari Konate. Ambe am faux parce que am fache Madani Aïdara, nabe Malila, am fache dobe terrain kaya, obe lalili kela, suni terrain kambla sla nyumaka, ole Bajawari, Bakari Konate, ni Bouake Almami be. On le causon Aïdenia Suleiman, ni Slamaya, Kangole Yoro Yoro, Leri Leri, Ambe Kobe Dabla, Kana, Amfana Bautando, Amfache Aïdara Anichi, Ala Sini Keneadama. Ala me encore. Ndigala, Adwa Uke Puke, Hereke Bouake Kapeyi. Bouake Kap Tempe, Ani Heresoro. Ka Ana Dou Deme, Angana Seketuni. Nous faisons des Bouake ka donye ka doa kanye place nyuma soro pour ka mese ka Bouake demain ka ansardine demain ka Bouake slama ben demain. Vraiment amena kuma lalo parce que anga kan fache la main. Salam alaikum wa rahmatullahi. Merci beaucoup. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ankle la hera la shu hera ala ka dama ala ka sababu mankan. Ame bela jelefo na baga beche komi muso demsani makoro ame bela jelefo ni kenenka. Mama nana ka ba boro la onana hera la ala ku stegi hera la. Unana hera la ala ku stegi hera la. Ala ka ta demba ya nyuman soro. O ko fe amba nga karamogo fu. Karamogo mi kala sababu nyuma ye ka muso ka furu la batolaw ye karamogo mi kala sababu nyuma ye ka an denw kɛ dugadenw ye an b'a fo anaka demaya si jani kɛnɛya ala ka danama labanko nyuma ala ka danama a bɔla hɛrɛ la a ka so ka se hɛrɛ la a ka so ala k'o kɛ ala ya bonya kama bilon barika kama karamogo yɛrɛ hɔrɔma kama sɔli ala rasul Allahi ta'ala wa barakatuh. Ola asigila hɛrɛ la ala k'an wele hɛrɛ la. Ola an bɛ foli di an ka sababu ɲumanw ma n'o ye Assaid Cherif Ousmane Madan Haidara ye. An bɛ tila ka foli kɛ an mamamuso la n'o ye Basitan Tarawele ye ne ale min kɛla Seyidu ka diɲɛ labɔ sababu ye musokɔrɔba sanu ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ ala ka a mɛn k'an karamɔgɔ ɲɛnajɛ ala k'o kɛ. An bɛ tila ka foli kɛ an ka cɛkɔrɔba la
n'o ye ba madani ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka dali ala ka nɔgɔya ye ala ka nɛɛma jidiya kan an bɛ tila ka an ka lalimu fo n'o ye u dow ye ka international fo surakata a n'a ka jama ka tila ka Côte d'Ivoire national fo n'o ye Mamadu Keita n'a ka jama ye an bɛ fédération ɲɛmɔgɔw ni section ɲɛmɔgɔw ni sous-section ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo ka tila ka jama bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sen sera kɛnɛ kan yan k'a ɲini ala fɛ an ɲuman nana hɛrɛ la ala k'an bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la an karamɔgɔ bɛna laseli min kɛ an b'a ɲini ala fɛ ka mɛn tulo di an ma ka baara nɔgɔya an ye ala k'o k'a ka alaya bonya kama ala k'o kɛ shirifu hɔrɔma kama sɔli ala rasulillah wassalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah badew ni dantigɛliw de kɔfɛ kuma sɔrɔla ka na di kumatigi yɛrɛ ma jama jɛrɛkun Seyid Sharif Osman Madan Haidara a ye dakurunya damadɔ min lase an ka ɲɛmadaw fɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أسلموا أمي ألفو كعلى بركة على من صنع كأنفر نيوان كان Bouake Bolontan terrain na yabi ni au Bénin le 9 mois 2017 alanche anga foli folo ambo nyesi jamanatigi ma le président de la République El Hassan Ouattara amba ka gouvernement fo ambi aka administration mo be fo Côte d'Ivoire be anga foli bi a nyamo be amba ñini o ala kelen fe here chama bi ala bolo ala ka di Côte d'Ivoire ma ben kelenya koto ñogontala ala ko do Côte d'Ivoire ala kana toro shise ama ambo ñine ala fe fana ayru kama anyara ka jamanawu ala ka bel lafiya ala ka here do abbe kono namboray ambi préfet fo ambi abarake ñom fo ambi dugutigi fo ambi maire fo anaka conseil anga foli bi anga fama bawye anga fama baw ambu fo no ye anga alimami uni anga don bawye olu de ala ka lasigi dewnye la harabu ni nga fana u ye min fo confiant ambu fo o kofe amba nga foli nyesi aw bema aw de aka barabla kana ala ka kenen nyana je suina ki to kala nyoro la ya ibi ko jihadi kala de segoni o segoni bi tememela ka obiga ka bese biye no yira lana lahara ala ka cien fo yoro ko kerengera ka tai kira ko ali jine no ko foro de do imana se ka hake minche odido ya rabbi ala ka ke here ya nawi am tla ka nyine o ala kelen fe mo bi kenen kaya hami min bila mini ala tabibe ya rabbi ala ka dla nawi ala ku di amma toro ala ka nyone ka bwanka ala kana labla dave ala kana nabla dave ala kana siri mogola ala kan sanyira poro solli ala rasul namboray yaninga do wala da kono an karamogo kumato ay kuma do fara nyonga kodona ubeba akoro do ba fam mais da zakonona o fika koko jownye ko ka sema yoro soro an karamogo ka kuma kono ay ala fo ako ala e fenga idrai ama minge kirawi ama minge nabi moy
aka bon hakili dɔw ma mais kɛnɛ kan ko de do a dalilu fɔlɔ ye jumɛn Haidara filɛ maa ba joli cɛ la Haidara jurumutɔ Haidara jurumutɔ Ala ye dafen joli bila ka na lamɛn su in na a y'a mɔgɔ ba jate mais Ala ka kirabaw tɛmɛna kiraba dɔw tɛmɛna minnu ye san 100 yirika kɛ u bɛ ka adamadenw wele maa ma sɔn o ye kɛnɛ kan ko kɔni ye o kɔfɛ kira minnu tɛmɛna u lajarabira tɔɔrɔba ye dɔw sɔrɔ mais u ye limaniya kɛ k'a datugu ka Ala ka wele da mais Haidara n'a jurumu a falen jurumu na Ala y'a to yen juguw cɛ la a k'ale Ala ta fɔ Ala ni ce n'an ko an bɛ don kisaw kɔnɔ an bɛ si o misaliw la fo ka taa dugu jɛ kɔrɔ de bɛ kuma na fɛn min n'a bonyana hakiliw ma i b'a peser a ka bɛn faamu ma n'o tɛ u b'a fɔ bamanankan na dɔ ko fɛn b'ale fɛ Ala y'ale sɔn fɛn na o tɛ Ala yɛrɛ fɛ fiyewu setigi Ala yɛrɛ fɛn b'ale fɛ Ala m'o sɔrɔ mais mɔgɔw kabakoyara Ala min ta ye fɛn bɛɛ fɛ o tɛ Ala fɛ u ko o ye mun ye a ko muso bɛ ne fɛ denw bɛ fɛ aha aha a ko muso b'ale fɛ denw b'ale fɛ ya dɔn o tɛ Ala kɔni fɛ lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad suna n b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ sababu ma an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la n bɛ fɛ su in na Bouakekaw ka sabali ka mankan da fɛn dɔ bɛ yen kuma bi mɛn ka tɛmɛ a fɔbaga kan el afradu zaila kelen kelen ye fu de ye i bɛ si Ala dɔrɔn de b'a dɔn i bɛ sa sini i bɛ sa sisan Ala de b'a dɔn wa an b'o o sira de kan ka taa saya sira o tuma na o la n'Ala ye waatinin dɔ d'an ma an ka se ka kuma aw fɛ an bɛ fɛ a ka kuma ninnu kɔlɔsi ka enregistrer k'a mara a k'a kɔlɔsi n bɛ fɛ ka mun fɔ aw ye su in na yan silamɛya ye mun ye silamɛya ye mun ye kiraw cira mun kama hali bi nin ma faamu kosɛbɛ silamɛya ye min ye diinɛ de don anw filɛ min na an ka misiriw b'an bolo an bɛ taa seli anw de ye silamɛw ye mais anw tɛ silamɛ fɔlɔ ye silamɛ caman tɛmɛna ka kɔn anw ye a ye kuranɛ kɔnɔna lajɛ diinɛ o diinɛ tɛmɛna ni Ala ka diinɛ don olu bɛɛ de bɛ wele ko silamɛw mais a nalen se arabukan ma n'a fɔra el islam o fana y'a dama kɔrɔta kɔrɔ wɛrɛ b'o la n bɛ fɛ ka silamɛya de fɔ ye ani Ala ka kiraw ci kun an karamɔgɔ n b'a fɔ i ye cogo min na o ye Ala ta ye n bɛ min fara a kan kɛlɛ t'a la n'Haidara ko n ko Ala ko ten dɔrɔn o ye bɛɛ labilalen ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ n'i ma yɔrɔ min faamu dɔrɔn yanni Haidara ka taa s'a ma Haidara ye ko ta dalilu ye jumɛn mais n bɛ min yɛrɛ fɔ kunfinw b'a faamu dalilu da y'o ye n tɛna kuma ni ne ka kuma ye n bɛna kuma ni Ala n'a ka kira ka kuma de ye anw ye diinɛ ta k'a kɛ ye cogo de ye
mi fɛ k'a fɔ diinɛ tɛ ye cogo ye nkalon don ala ye a ka jɔnw da a ye adamadenw da ka hakili d'u ma ka baganw da ka hakili dɔ d'u ma parce que ni kɔngɔ y'u minɛ u bɛ dumuni sɔrɔ yɔrɔ min na u b'o dɔn hakili dɔ b'u la mais mɔgɔya hakili t'u la o tuma na ala y'a lajɛ yala a bɛ se ka mɔgɔw fana to yen komi bagan wa baganw ka ɲɛnamaya ye mun ye ni bagan min bɛ se bagan tɔw la o de sago bɛ kɛ n'i ye dumuni bila yan sisan ni sagaw nana sagajigi min bɛ se saga tɔw la o kelen de b'a sago k'a la ko adamadenya kana kɛ ten ko adamadenya kana kɛ baganya ye kuma na ala ko n b'i labɛn dɔ kɛ adamadenw ye u ka balo o kɔnɔ u bɛ lafiya diɲɛ na yan u bɛ hɛrɛ sɔrɔ u ka ɲɛnamaya la yanni saya cɛ o taabolo min dira an ma pour que an ka balo dugukolo kan lafiya la paix la hɛrɛ la o de tɔgɔ ye ko ala ka diinɛ n bɛ fɛ a ka kuma in faamu kosɛbɛ diinɛ de kɔrɔ ye ne ala ye n ka jɔnw da min ka ɲi u ma u t'a dɔn ne de b'a dɔn o tuma na min ka ɲi u ma minnu bila o la u ka balo dugukolo ka hɛrɛ la yanni u ka saya cɛ n y'a fɔ aw ɲɛna bi an bɛ seli mais n'i ye selila caman ɲininka wa n'i ma seli i bɛ don jahanama na koyi n'i ma seli i bɛ don jahanama na alors mais o tuma na e bɛ seli mun kama pour que ka alijinɛ sɔrɔ i kana jahanama sɔrɔ mais a ye an karamɔgɔw ɲininka kuranɛ mun bɛ bɛn yala ala ko yɔrɔ dɔ la ko n'an selila an bɛ don alijinɛ na wa ala ko a bɛ seli sara ni alijinɛ ye wa la ayi ala ko ala min ye seli na a ko inna solata tanha anil fahasha'i wal munkar seli di aw ma n ka di karamɔgɔ ma sa n ko seli tigi ne bɛ ka kuma seli tigi de ka kuma ala min ye seli di ala ko kuranɛ kɔnɔ a ye seli n'aw selila seli ye furakisɛ de ye pikiri don k'aw dɛmɛ k'aw jogo dilan seli b'aw jogo de dilan haramu plus don o don i bɛ seli i bɛ siran ala ɲɛ dɔ bɛ bɔ i ka haramu na ala k'o fɔ i bɛ haramu dabila hali min kɔnɛ don i b'a dabila tant que i bɛ seli kumana seli dira an ma de ko a b'an ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya lahara ko tɛ silamɛya la o silamɛya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ka karamɔgɔw wele lahara ko kelen t'a la k'a fɔ a ye nin kɛ lahara kama o tɛ yen mais ala ko a ye seli a jogo bɛ ɲɛ n'i jogo ɲɛna dun o tumana kiraw cikun bɛ na i bɛ walimuso to a tigi bolo i bɛ wali nafolo to a tigi bolo i bɛ hasidiya dabila i bɛ juguya dabila o kumana i sigiɲɔgɔn ma o maa sigiɲɔgɔn i ma s'a muso ma i ma s'a den ma i ma s'a ka nafolo ma i ma s'a yɛrɛ danbe ma a bɛ k'i fɛ a bɛ k'i fɛ o kumana n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ diɲɛlatigɛ bɛ nɔgɔya an bolo kiraw cira de ko diɲɛ ka nɔgɔya an bolo sigi la kuranɛ jiginna de ko diɲɛ ka nɔgɔya an bolo sigi la sun ni seli dira ko diɲɛ ka nɔgɔya an bolo sigi la n'o banna n'an sara dun ni min da kɛcogo ɲɛnen don ala bɛ t'o sara ni alijinɛ ye alors mais a kun yɛrɛ bɔra a la pewu ko an ka seli an jogo ka ɲɛ an ka walimuso to a tigi bolo an ka seli an jogo ka ɲɛ an ka wali nafolo to a tigi bolo an ka seli an jogo ka ɲɛ an ka sinji tugu ka hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye o kumana ni an ye seli ta a dabɔra min kama k'o bɔ a la seli bɛ mago ɲɛ wa o de filɛ an bolo tan
mais ka sɔrɔ seli yɛrɛ chartiw la saniya b'a la farikolo saniya b'a la dusukun saniya b'a la kɔnɔbara saniya b'a la mais an k'a lajɛ alakira ko la yaqbali llahu salata mri'in fi jawfihi haram haramu dɔrɔmɛ bi maa o maa kɔnɔ ko ala t'i ka seli minɛ alors e k'an ka selilaw lajɛ ta commerçant namaratɔ faama so cɛ min tilen da musow ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔkɛ dabalijugukɛla muso b'a cɛ janfa ka taa cɛ wɛrɛ fɛ hasidi min bɛ fɛ bɛɛ ka sa bi n'ale n'a ka denbaya tɛ misiri falen bɛ ninnu de la o tuma na n'an y'an yɛrɛ nɛgɛ ala t'an nɛgɛ dɛ ala kira sɔlɔ silam tuma min a cira yahudiyaw y'u labɛn ani nasaraw k'u bɛ taa kira lamaloya anw ta ye n'an t'i fɛ dɔrɔn an b'i malo an b'i lebu an bɛ kumajugu bɛɛ f'i ma mais kodɔnna ti o fɔ mɔgɔ ma parce que n'i ye kumajugu fɔ mɔgɔ ma mɔgɔw mana laban ye nin y'a jugu dɔ kan ye o tuma na pour que ka nɔ bɔ i b'a kɛlɛ ni kodɔn ye o de la yahudiya ninnu ma kira fa ne ni u ma ba ne ni u nana a yɔrɔ la de a y'u bisimila u ko an nan'i ɲininka ala ye mun d'i ma ka na ko i ye kira ye kira ko ne ye kira ye u ko ala ye mun d'i ma olu bolo a bɛ n'a fɔ ala ye seli de di yan kira nana seli sɔrɔ kerecɛnw bolo a nana seli sɔrɔ yahudiyaw bolo u ɲɛna a bɛ n'a fɔ sun a y'o sɔrɔ kerecɛnw bolo a y'o sɔrɔ yahudiyaw bolo ala y'o fɔ sun na ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum aw silamɛw fɔlɔ tɛ sunbagaw ye dɛ ko minnu tɛmɛna ka kɔn aw ɲɛ ko ale ala ye sun d'u ma hali ni sun kɛcogo tɛ kelen sun tun b'u bolo n'a sɔrɔla kuma bɛ faamu o tuma na o sun ala ko a y'o sɛbɛn an kan mais a ye mun fɔ asulu n'a ɲinikun na a ko n'a a ye sun don k'i halala muso to yen k'i halala ji to yen k'i halala dumuni to yen ko hali ni kalo sara e mana haramu sɔrɔ i bɛ se ka jɛn o kɔ ala kama ko sun kun ye nin ye o tuma na lahara ko bɛ na wa ala ko jɛnɛya ye haramu ye a bɛ taa fɔ kaburu dɔw la wa ala ko a ye sinji tugu a bɛ taa fɔ kaburu dɔw la wa ala ko a ye kɛ laadiri ye o bɛ taa fɔ kaburu dɔw la wa o tuma na sisan an b'a dɔn ko silamɛya nana an ka balo hɛrɛ la yan de kama a lajɛ u ye silamɛya yɛlɛmɛ o de la an ka balo hɛrɛ la u ye silamɛya yɛrɛ kɛ balawu ye silamɛw kan don o don silamɛw bɛ ɲɔgɔn fɔ nɛni na dɔw k'u ye tarabiya ye dɔw k'u ye wahabiya ye dɔw k'u ye sunamɔgɔ ye dɔw k'u ye tijaniya ye dɔw k'u ye kadiriya ye c'est à dire branche kɛra miliyari ye mais o tɛ kojugu ye tɔgɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o tɛ bɛn bali o n'i y'a fɔ ye siɲɛ caman n'i taara du kɔnɔ dutigi tɔgɔ o n'a muso tɔgɔ tɛ kelen ye dutigi tɔgɔ o ni dutigi den tɔgɔ tɛ kelen ni muso fila bɛ dutigi bolo i bɛ taa sɔrɔ très généralement musow tɔgɔ tɛ kelen du ma ci o parce que ŋaniya kelen don o tuma na nin tɔgɔ caman in tɛ se ka silamɛw fara ni silamɛw bɛ ala nɔfɛ n'u bɛ siran ala ɲɛ ala ye min ɲini an fɛ fɔlɔ ko an ka bɛn wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu silamɛw a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen la a ka bɛn a kana fara ala ko an kana fara silamɛw ma fara wa don o don dɔ bɛ ka dɔ fa neni a ka misiri la walima a ka so kɔnɔ parce que n'i ko misiri misiri ye ala ka so de ye ala ka so ka dɔgɔ dɛ i bɛ misiri jate misiri 100 i tɛ ala ka so kelen sɔrɔ a la wulibali don ko korilen de bɛ se ka kɛ ala ka so ye n ko ŋaniya de bɛ kɛ ala ka so ye aha a b'a janto nin de la c'est à dire fo tiɲɛw ka sɔrɔ ka fɔ ni tiɲɛw ma fɔ nanzara ta a man ɲi dɛ karamɔgɔw lahara ala b'aw ɲininka dɛ silamɛw farala silamɛw kɔ donna kunfinw nɔ tɛ dɛ a bɛɛ ye karamɔgɔw nɔ ye mun ye silamɛw dɛsɛ ka bɛn ala ko kɔni tɛ
ambe ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah qur'ane kele sungalo kele hiji ke yoro kele kira kele on de sara kabbe ukmana on de mado islamia chena ando na mina hote ukmana anga bayake ni here dam na ne Bouake kaw ay ni ngot e here ti boti geble alaka shuranga ndi fla fara alaka nti shuelike nti jenayake nti ndem faga nti namara ken se ngoronta ke molokoro nikra mo la barajman na Bouake alaka mene alaka yafama alaka ben mando assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin bade Bouake la seli kunchara ni chogo indela ni Allah ta'ala kan nema e sanji dugu manjele an karamogo sayyid shari usman madana haidara nani senjo Bouake kaw ka shaji belebele la shaji min kono nu kalendo ka kalanso belebele jo akono bi alislame demsa umse ka kala daba maka dina la chogo mi wa utlala ka daminale ka akono etaji belebele la mi na bina jo ka ke do natawla an karamogo sayyid shari usman madana haidara a bismillah yeroye na nana bo Bouake kawye aye do donga Bouake kawye o chogo de la ninga kunshi furofuro kaw fena bora ka caya adugutigi almami furofuro demse ana makoro bela jelen bora ka do nyininke sayyid sharif usman madan haidara fe dantigali munun keraye anganya madaw fe vraiment haidara na anda dugula akara ko bayan fe ya atela info ka dateme ala isidiama ala ya mi ankoro ala ya ndeme abina do mge dugula ala do mna ala am besutra ami karamogo fo ka barkada ko mi wati koronno amba nyini karamogo fe duwa nyini bawo chaira minu tay dengo minu tay nafoloko minu tay sigoroko minu tay hamna were akacha andat sega sa bela jelema karamogo ka duwa kan dugu bi sega sabati chomina aka duwa ke dugutigi chaira la dugutini ay an mine kanye ako ansaru den kon mana ye yoro ni dona ale ka dugula e bisimila no toroti soro wa abe dudi ma fu e bisigi ala barkara gelya do tumbe dugura ala ni ankara mo ahmad tijan sababura o gelya o ben no yara sabu jiko gelya kumbia karamo ahmad tijan dona ya fukata ta ay kolominu segi na aka jimini toy ala no barkara ambe hera labi ambo ji soro la ko mi damu kono nana wala amba nyini karamo fe ale minni aya dem blasra kana ale fana yo sendano kelenta kana bo an fe do werete an fe ka fo karamo ni folite ni barkada ka nyini ala fe ala ka sijani kenaya di karamo ma sabu karamo kera an ma sababu nyima e jieni kono ya antise ka sababu nyima barkada ka ban karamo ye mogo do nana kana bay ata an fe ya bela jelen ba don ka fo atigila mo nyame bela jelen ba lon ka fo atigila mo ko gelen tigilo me atigila mo sera kana tubi kwa e bayata ay mo bela jelen kabako ya don karamo ka kabako ne be se ka min fo ara don karamo sera ka mo minu tununa ka bo sera ka mo minu filila karamo sera ka olu dusugun koko kanda ka bla sera kan ne ma kabako fo ye jien kono ka temeninga no te kabako chama yira la anna karamo ka kola mais min ka bo abe nere kon bolo mogo do sera an yerew ani mogo do sera ka tubi bi ka bo ko jugu bela jelena ka soro man karamo ay dara e ala na ka kasetu wala ambe karamo fo ka barkada ko mi wati ka fenge amba bela jelen fo ka barkada assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala anga matna janya ambe dugutigi fo inshallah ka dugu dembe fo aslama fon fen se yere se kana kan anga foli be abe ni ye min ke ala ya bo de sara sigatalla dugutigi be ya tanu ka fo ngonyana mado wallahi asara be ala de bolo ay bara minun ke aka dugu in kama amba nyina ala fe dugu in ala ka jidi amin ala ka tanya fe amin ambe imam fana fo aka dakurunya flala inshallah dakurunya flami ni aka nga sebe ni sanu bikiye warije walaka asarabi ala bolo amba nyina ala fe duguin ala ka barka amin ala ka jidi amin aw minu nanan kumbe hami wa hami bawla mini ala tabibe ala ka bedla amin ala ka here ka nawye
ala ka siw di ala ka kɛnɛyaw di Côte d'Ivoire ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ an ka jamanaw ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ ala k'an bɛɛ laban ɲɛ an ye bonyaw ye a sara bɛ ala de bolo a ka si ninnu an bɛ dugawu kɛ ala ka barika d'u la ala ka barika d'u la ala ka a nafa n'u ye ala k'o kɛ ala kira bonya kama sɔli ala rasul salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana anzil alaina ma'idatan min as-sama' takun lana 'idan li'awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin bade wa medman tikawla ni yoro ina ni ala yesigida wera wira anna min bora Côte d'Ivoire tama to kono abina wo soro yano che ambe aw fo ka wali yumando Côte d'Ivoire jamana jamiyato ansardin tonde ana nyemgo yeni chesri minke ala ka ku yar jina saraye sigida wera be ala bulala ko irana wa shukran lakum fi amanillah Sanuni wariye donga Cherifla more donga ka fusani sanuni wariye Kemine je share boyo isense Kemine je